Irisi jamana ye sanfɛmugu keru Kiev ani dugu caman na tɛnɛndon Irisi jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Putin a bɛ mun wele ko ka jabili ka ɲɛsin Ukraine kɛlen ka taga Crimée babili o jɛnsɛn a ka kuma la. Ameriki jamana ko ɲɛnabɔ minisiri Anthony Blinken ko a kumana ni Ukraine sardasiw ka minisiri Dmitry Kuleba ko a segira Ameriki jamana ka dɛmɛ lakuraya tuguni ka ɲɛsin Ukraine ma. Taiwan jamana ɲɛmɔgɔ Tsai Ing-wen ye kangari da Chinois jamana ye k'u tɛn'u ka foroba jamana tagacogoya sira bila fiyewu. Chine jamana bɛ Taiwan ye i b'a fɔ a ka dugukolo yɔrɔ dɔ. Iran nisɔngoya kɔni fanga bonyanen don kalo tɛmɛnen muso dɔ ni ale sara ka wagati min na polisiw kɛlen don k'a minɛ. Iran jamana ka kɛnɛmako minisiri ko Iran tɛna sɔn jamana wɛrɛ k'i da don a ka jamana ka kɔnɔna ko kumaw la. Suède ka prix Nobel jɔnjɔn sɔrɔ sira kan a dira Ben S. Bernanke Ameriki waribonsoba ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye ani Ameriki jamana ka sɔrɔ dɔnnibaga fila.